An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC Amérique faba la. Bi tarata don kibaruya kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bingani dɔ kɛra Niger jamana kan, an bɛna kuma o kan. O hukumu kelen na an bɛna taa Niger Niamey ni VOA Bambara lasigiden ale bɛna kunnafoni laban d'a ma ani lahala mun bɛ jamana kɔnɔ ye. Diripa n'o ye Mali finitigiw ka kunnafoni di so ayiwa mun bɛ kunnafoni ganse olu ka baro sigi dɔ kɛra bi kalo tɛmɛnen lakana lahalaw kan Mali jamana kɔnɔna na. An bɛ kuma fana ayiwa kalata o ni politiki tɔn olu ka jaabi ka ɲɛsi jamana fanga ka laseli ma kalata ko min bɔra dɔgɔkɔrɔ. Kuma falen fana na Dr Denis Mukwege n'ale ayiwa Congo jamanaden n'o ye Nobel jɔnjɔn ladala sɔrɔ ka tɛmɛ san 2018 la ale fana kumana ayiwa a ka laɲiniw kan ka kɛ cɛbɔ ye jamanatigi kalafiliw la Congo jamana kan. Duniya keleyatɔn ayiwa o ka finitigiw olu banbali ayiwa Haiti o fana bɛna kuma o kan ka fara sumaya bana o boloci nɔ filanan ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a las'an ma. Ayiwa n y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Niger n'a yirala k'a fɔ ko fanga ye tile 3 dusukasi o ni sange daminɛ bi tarata don na sɔrɔdasi 29 olu fagalen kɔfɛ jihadisiw ka bingani dɔ senfɛ min ye mɔgɔ faga ka tɛmɛ bingani tɔ bɛɛ kan kabini sɔrɔdasiw ye fanga ta ayiwa juillet kalo o fanga dafiri la. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Du 26 septembre au 2 octobre 2023, les forces de défense et Ntɛnɛndon dankariliw Niger tilebila kɛra ni gɛlɛn cita dilaniw ani bolifɛn tiɲɛnikɛla jugubaw labɛnnenw ye dansagokɛla 100 ɲɔgɔnna fɛ Niger jamana ka lakana kotigiso ka laseliw la kunnafoni carili sɛbɛn kɔnɔ min kalanna u ka forobajakanso kan a ye a fara kan k'a fɔ ko sɔrɔdasi 2 fɛnɛ jogina kosɛbɛ ne ka tila ka dansagokɛla caman faga. A dankarili lawaleyara tabatɔlɔ tilebiya fanfɛla de fɛ ka taa u ni Mali dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la dansagokɛkulu koladɔnnenw Al-Qaida ani État islamique ka bolofaraw ye bɛɛ lamagaba la yɔrɔ minnu sigidaw kɔnɔna na. Algérie jamana ne o ye Niger sigiɲɔgɔn jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ye laseli kɛ ntɛnɛndon na k'a fɔ ko Niamey fanga tun sɔnna olu ka kumaɲɔgɔnyaw sigi ka bɛn ladilaniw kɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ka labɛnw ye ka fanga segi civiliw ma. L'ère damadɔ dɔrɔn Algérie ka laseli ninnu kɔfɛ Niger furancɛ fanga ka kɔkanko kotigiso ye laseli kɛ k'a fɔ awa k'u bɛ hakilina jagabɔ la Niger jamana ka laɲiniw na u fɛ min ye k'a fɔ ko u labɛnnen don ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛw sigi bɛn labɛnninw kan. Par la neutralisation de plusieurs terroristes et la destruction de nombreux plots logistiques. Ayiwa ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ ni binganiw kan ani lahalaya min bɛ Niger jamana kɔnɔ na an y'an tɛgɛ sama ka se an balimakɛ n'o ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Niamey Mahamudu Kaba Jakite ale bɛ nɛgɛjuru kan. Mahamudu i ni wula. I ni wula Mohamed. Yakɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Ayiwa kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko dankari dɔ bolodara ayiwa jihadiw senfɛ n'u ye maa 29 faga jamana kɔnɔ ni ka tile 2 ou bien tile 3 sange bila jamana kɔnɔ. E yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an na kɛrɛnkɛrɛnna o bingani kan ani lakana lahala la jamana kɔnɔna na. An bɔra ka mɛn cogo min sisan jamana marabagaw ye tile 3 ka o tile 3 sangafigi o kɛ sabula nisɔngoyara ni kosɛbɛ nin fagali la. Bon an bɛ se ka fɔ maaw ka jateminɛ yɛrɛ la tiɲɛ bɛ bi maaw bɛ sɔrɔdasiw ko kosɛbɛ CNSP nka min ye lakanako fanfɛla ye maa caman jɔrɔlen don kosɛbɛ sabula jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kabini CNSP sigira fanga la bon kow ma nɔgɔya cɛ ko kɔrɔlen nka sisan a bɛna fɔ ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin ataki siɲɛ 4 walima 5 de kɛlen kabini u sigira fanga la. A hakili to a la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn n'o tun ye alamisa tɛmɛnen sɔrɔdasi maa 7 tun fagara bingani wale dɔ senfɛ maa 5 fana ni olu ye accident kɛ
yɛrɛ ɲinitɔ o bingani kelen sen fɛ mɔgɔ dutu fana a ma dugu maa si la k'a fɔ ko sɔrɔdasi caman t'u fana fagara burukina yan fan fɛ ni bingani nana fara u kan bingani dɔgɔrɔw fana ni dɔw kɛra minnu ma fɔ jabaraniw kan ni maaw ma bɔ min kalama donc jateminɛ caman bɛ ka yira k'a fɔ ko bingani wɛrɛw kɔni cayali ni fɔlɔ sɔrɔdasiw u ma se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ sabula walasa ka bingani wɛrɛw kunbɛn sabula defi caman bɛ u bolo nin wagati na min ye Niger ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na o defiw bɛ yen defi dɔ wɛrɛw fana bɛ yen min b'a to sɔrɔdasiw yɛrɛ fana kan ka lakana min ye fanga dafiri olu kan ka lakana ɲaamɛ donc defi ninnu caman b'a to sɔrɔdasi minnu kan ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la u caman t'u ka yɔrɔw la u caman bilalen don fan dɔ wɛrɛw fɛ. I y'a fɔ cogo min na gɛrɛntɛ min bɛ jamana kan n'o ye farafinna jɛkulu nafasɔrɔ siraw olu ka jɛkulu ka ayiwa ɲangiliw ye ka ɲɛsin Niger jamana fanga maaw ma Algérie y'a yira k'u bɛ se k'u da don u sen don ayiwa ka kumaɲɔgɔnya kɛ u n'u ɲɛ cɛ e hakili la o kuma sen fɛ lakanako bɛna kɛ fɛnba dɔ ye wa? Lakanako bɛ sɔn ka bila nin ko in yɛrɛ bɛɛ sanfɛ sabula gɛlɛya min bɛ Niger da la bi kosɛbɛ kosɛbɛ o ye lakanako yɛrɛ de ye donc gɛlɛya dɔgɔrɔw bɛ yen min ye balokow ni dɔgɔrɔw ye nka lakanako de ka gɛlɛn kosɛbɛ Niger autorités ma nin waati in na donc lakanako o bɛ sɔn ka bila nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'o taara ka bɔ yen a bɛna kuma filanan min bɛna na o bɛ sɔn ka kɛ baloko ye sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin y'a kalo 2 tɛmɛnen kabini fanga dafirila gɛlɛya caman bɛ Nigɛrikaw kan kosɛbɛ kosɛbɛ Niger kɔnɔ gɛlɛya in fɛn tɛ ka bɔ a la hali bi dɔ de bɛ ka fara a kan n'i taara bankuw la sisan i b'a ye i ka wari bɛ i ka kɔnti kɔnɔ banki la ni o ye warimaraso ye nka i tɛ se ka i ka wari labɔ i tɛ se ka wari labɔ tile kɔnɔ a bɛ fɔ ko 20,000 dɔrɔn k'i tɛ se ka tɛmɛ o kan k'a sɔrɔ i ka wari bɛ yen donc o gɛlɛya bɛ maaw kan baloko fana ni gɛlɛya bɛ yen sabula dumuniw da de ka gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔkun weekend tɛmɛnen in kɔnɔ dɔrɔn an y'a ye k'a fɔ Tchani yɛrɛ kumana télévision so la maaw y'a jateminɛ k'a fɔ ko jabaranin na Tchani y'a jira k'a fɔ ko a bɛna wuli k'a jɔ walasa dɔ ka se ka bɔ balo gɛlɛya la cogoya min na donc gɛlɛya caman bɛ yen ka da lakanako kan kuma da na se kuma minnu ma walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ olu la joona joona sabula Niger jamana kɔnidenw caman tɔɔrɔlen don nin wagati in na. Ayiwa i ni ce o la nin tun ye VOA Banbara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ Mohamed Kaba Jakite an ka foli b'a ye. Halisa Mali la a yirala k'a fɔ ko DIRPA n'o ye Mali finitigiw ka kunnafoni di so o ye kunnafoni baro sigi kɛ ka ɲɛsin lakanako lahala minnu bɛ senna jamana kɔnɔ ani minnu kɛra donna tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnna septembre kalo la VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale tun b'a kɛnɛ kan an k'a lamɛn. Woromasiri tabaw ka kunnafoni di soba ɲɛma Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo min tɛmɛlen filɛ ko jatigɛwalikɛlaw ye tɔɔrɔ caman lase malidenw ni soldasiw ma n'o dɔw ye binkani jugu min kɛla Tombouctou bato kan ani Burem ni Gao kanw minnu atakila o n'a ɲɔgɔnna caman a ka fɔla ko ni binkani wale minnu filɛ ka kɛ ko janfa caman b'a ko kɔrɔ o kama ko jamanadenw ni soldasiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o tɔ kan ka sinsin. Kalo tɛmɛnen gɛlɛyara kɛlɛw jɛnsɛnna ko caman b'a kɔnɔ fɔlɔ an ye enterrelaka dɔw labila an y'u labila mun na parce que u nana san 10 kɔnɔna na u nana k'u bɛ tasuma mun faga u ma se k'a faga ni dɔ ma fara tasuma in kan fɛn ma bɔ a la bi n'i ye jateminɛ kɛ attaque caman kɛla attaque kɛla finitigilakaw kan a kɛla population civile kan mais o bɛɛ ɲinita ye mun ye ka maliyɛnw dusu kami ka maliyɛnw wuli ka bila k'a fɔ ko u ka armée tisse ka population lakana o bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔ de ye mun bɛ se ka jamana in turu a kun kan u bɛ nin de fɛ jamana ko in na mais caman t'o faamu il faut que maliyɛnw k'o de faamu nin bɛɛ de bɛ k'a ɲini k'an ka jamana in don wo kɔnɔ k'an ka jamana in coro an ye kamalenya kan mun fɔ an ka dɛsɛ k'o kɛ an ye minɛn minnu san jamanadenw ka tigɛ an na k'an ma se ka fɛn kɛ faut que jamanadenw k'o de faamu. Kan minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u tun bɛ MINUSMA maaw ka bolo kan DIRPA y'a yira k'a fɔ ko o kanw bɛɛ lajɛlen bɛna minɛ Mali soldasiw fɛ min ye kulu marifatigi murutilenw ye
CSP PSD minnu y'u borno bila bɛnkan sɛbɛn na n'u kɛlen bɛ ka marifaw ta Mali soldasiw kama a bɛ waati bɔ. Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw ka nin ko faamuya ni hakili ye, k'a kana kɛ ni dusu ye. Sabula malidenw bɛ ɲiningali la fan bɛɛ fɛ mun kelen de kama Mali soldasiw olu tɛ ka ni maa ninnu kɛlɛ a kɛcogo la. Mariam Kuyate kala seli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa halisa Bamako kabini jamanatigisi kalata olu bɔra a dɔgɔkɔrɔ furancɛ fanga ka latigɛla. Ayiwa jamanadenw o ni ayiwa politikitɔnw ni sigida jɛkulu olu caman hakilinaw ma kɛ kelen kɛrɛnkɛrɛnna politiki kunda. O hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale ni politiki maaw dɔ masalala an k'u lamɛn. Kabri jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko kalafiliba min n'ale tun kan ka jamana ɲɛma kɔrɔ sigi n'o tun kan ka kɛ san 2024 o février kalo ko o bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni maa caman bɛ k'i hakilinata di i ka dɔn k'a fɔ o ko kan parti dɔw bɛ yen olu ma jɛn ni a ye parti union ale bɛ o la ale ɲɛma Mahamadu Traoré an ka ale lamɛn. N'i ma jɛn ni fɛn min ye démocratie don hali n'a sɔrɔ fanga de tranquille a b'a fɔ de an ma jɛn n'a ye bon min don an tɛ sira jugu kan bɛnkan de don min fɔla ani ɲɔgɔn cɛ o de ye n'aw jɛna ka yirikuru ta ɲɔgɔn fɛ n'a b'a bila aw b'a sara ɲɔgɔn na olu ye kun min fɔ k'a fɔ k'o de bɛ se ka kalata bali an kɔni bolo tɛ kun ye parce que olu yɛrɛ ye référendum kɛ sisan u bɛɛ ko k'a ɲana k'a kɛla jamana fantan naani bɛɛ la donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a ɲini u fɛ u kana kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ a ka k'a dɔgɔ la walasa malidenw ka kisi sanction wɛrɛ ma. Parti min n'a tɔgɔ ko ERD n'ale kɔni fɔlama a tun bɛ URD kɔnɔna la n'o kɔni sigira sen kan a ma mɛn olu fana ye lajɛrɛ kɛ laban in na k'u hakilinata di ni kalafili min a bɔlen filɛ a dɔgɔkɔrɔ o la. Musa Si Jalo an k'ale hakilinata lamɛn a kan. Ne bolo Mali kɔnɔ bi min ka gɛlɛn bi o ye mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka sumaya la na ka mankan da n'a fɔra ko mankan bɛ nord la mankan bɛ cɛmancɛ la ni anw yɛrɛ dama fɛnɛ bilala ɲɔgɔn na yan min bɛ ka kɛ cɛmancɛ ni kɔrɔnfɛla la a laban a bɛ taa k'an bolo dan min ka gɛlɛn bi o ye maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'an kan ka tension jigin duguma an k'a ɲini an ka fara ɲɔgɔn kan ni an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ se ka taa n'an ye sansi wɛrɛ fɛ bi ne bolo o de kan ka kɛ faamuyali ye. Tɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kulu min n'ale tɔgɔ ko zero violence olu kɔni fana ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min kan olu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko sisan a ka kan bɛɛ lajɛlen ka wele ka fara ɲɔgɔn kan mun ye jamana ye ka o dɛmɛ o ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na an bɛ se ka taa kalafiliw la. Mamadu Sidibe ale ye nin kulu ɲɛmaa ye. Mɔgɔ si kelen ka dɔnni tɛ se k'a labɔ a ka ca Ala fɛ minnu tɛmɛna dɔw bɛ olu ye jamana ni crise sécuritaire géré ɲina san 20 dɔw san 30 dɔw san 15 ne hakili la olu bɛɛ ka wagati kɔnɔ bɛɛ ye fɛn dɔ faamu bɛɛ ye fɛn dɔ kɛ bɛɛ ye fɛn dɔ ye n'olu dama y'u fara ɲɔgɔn kan k'u sigi k'u miiri k'u hakili jagabɔ bɛɛ bolo min ye ɲuman ye k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o di mɔgɔw ma minnu bɛ activité la sisan anw bolo n'u ma min fara jamana kan o t'a bɔ a la. O la san b'a yira k'a fɔ mun ye kalafiliba ye n'ale kɔni tun dɔgɔdalen don ka bɛn février kalo san 2024 ma dɔgɔkura ma fɔ o la fɔlɔ mun ye ministre colonel Abdoulaye Mayiga y'a yira k'a fɔ ko lajɛrew de bɛna kɛ o lajɛrew de kɔfɛ mun kɔni ye o dɔgɔkura ye a n'a sigi sen kan. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an ka kunnafoni farafinna gun fan wɛrɛ la an bɛ taa Nigeria n'a yirala k'a fɔ mɔgɔ 18 ni kɔ fagara minnu cɛla muso kɔnɔmaw dɔ ayiwa tasuma kasara la min sɔrɔla pɛrɛnɛ so senfɛ taji sɛnɛyɔrɔ dɔ la min kɛra sariyabaliya kɔnɔna na Nigeria worodugu o n'a kɔrɔnfɛla la lakana ɲɛmɔgɔ dɔ fɔ bi tarata don na tasuma nin binna ayiwa su kolen bɛ kosɛbɛ wa mɔgɔ 18 olu jeginna olu tɛ se ka dɔn ka masɔrɔ mɔgɔ 25 olu joginnen don olu kisira Nigeria lafasalitɔn ni lakanatɔn o ka kumasela y'o fɔ kisibagaw n'o ye civil sécurité NSCDC fɛ River Mara Ulefemi Adoyole fɛ an bɛna taa Ghana fana jamana na ni fanga ɲinina dɛmɛbagaw kɛmɛ caman ye ɲɔgɔn dalajɛ tarata don jamana faba akaran bɛdaw la walasa ka nafolo sɔrɔbaliya ni jamanadenw ka baarakɛbaliya jalaki u bɛ kɔlɔlɔ mun
fɔ fanga baara taabolo ni jamana wari marabaso la n'o ye banque centrale ye olu ka politique ko fɛ u ye fini fimanw ni bilenmanw don jamanadenw ye tamasiyɛnw jira minnu bɛ Gana fanga ka ɲɛmɔgɔya jalaki farafina tilebiyanfan jamana n'o ye anglais fɔbaga ye min bɛ ka tɛmɛ a ka sɔrɔko gɛlɛya juguba dɔ fɛ san caman kɔnɔ sɔrɔko bɛna kɛ san 2024 o jamanatigi kalata kunbaba dɔ ye min kan ka jamanatigi Nana Akufo Addo nɔnabila dɔ sugandi ale min ye a bɛna bɔ fanga la a ka sarati 2 kɔfɛ i n'a fɔ sariya sunba y'o fɔ cogo min na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa Malikura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukɛla 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tomiɲa radio parisien kan fiɲɛ turukɛla 98.8 kan ayiwa san mara la an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Ayiwa an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ Washington DC yan n'o ye studio 6 ye. Ayiwa a jirala k'a fɔ ko Dr Denis Mukwege n'o ye Nobel lada jɔnjɔn sɔrɔbaga ye san 2018 la ale y'a jira tɛnɛndonw na ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye Congo jamanatigisi kalafiliw la minnu bɛ boloda décembre kalo o tile 24 na kuma falen-falenna VOA Afrique fɛ a b'a kun fɔ an ɲɛna a n'a hakilina min y'a to a kɛra cɛbɔ ye. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar Nama ale b'a lakale an ka lamɛn. Docteur Mukwege, vous êtes le prix Nobel de paix en RDC. Vous avez annoncé hier votre candidature pour la présidentielle à la RDC. Qu'est-ce qui vous motive à faire cela? La première motivation, c'est que depuis plusieurs années, ne hakilila fɛn mun y'a tɔn sɔnna kana kɛ cɛbɔ ye a fɛn fɔlɔ a sɔrɔla Kongo jamanadenw de fɛ ka da kan kabini san caman u tun b'a ɲini fɛ walasa n ka kɛ cɛbɔ ye. Mais jusque-là, à la présidence, j'avais une difficulté de quitter mon confort et de pouvoir tout simplement... Awa a ɲinina n fɛ dɛ nka komi a ka gɛlɛ n bolo n bɛ baara min na ka bɔ o la kana an sen don jamana ɲɛmaya ko la n ye kow lajɛ cogoya wɛrɛ la ka jamanadenw don walasa ka se ka Kongo jamanadenw dɛmɛ. De pouvoir aider le peuple congolais. Mais à partir de l'année passée, j'ai vu que la situation dans notre pays sur le plan nga kabini salo nye fɛn dɔ kɔlɔsi an ka jamana ɲa ye an ka lakana ko ni politiki ko ni halamadenw ka ko gɛlɛya bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ o kɛra sababu ye n ko n'an ma wuli an ka jamana bɛ sɔn ka tiɲɛ walima a bɛ sɔn ka tunu o de kama nana walasa bɛn ka sabati Kongo jamanadenw ka to ɲɔgɔn fɛ. Que le Congo puisse rester uni, que notre... Comme a ɲinina an fɛ n ye Kongo jamanadenw lamɛn ka sɔn u ka weleli la o de kama n sɔnna Kongo jamanadenw ka weleli la kana kɛ cɛbɔ ye. Où j'ai considéré cet appel et aujourd'hui j'ai répondu oui à l'appel de la société congolaise. La deuxième raison, fɛn filanan min y'a to n nana ka kɛ cɛbɔ ye n y'a kɔlɔsi fana dusukasi bɛ jamanadenw na fana o kama ka ɲini in kɔnɔ ni n tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ bonya ni kunnawolow de don ka ɲɛsin ma o diyara n ye fana ye ka bonya ma fana o kɛra kunnawolo ye ne bolo bi. Le bonheur que je peux avoir si je dois avoir ces honneurs et des tapis rouges. Ka da kan n ka jamanadenw n sɛgɛnnen don u dusu tiɲɛnen don o de kama waati sera
ka wuli k'an ka haminako jira k'an ka gɛlɛyaw jira kɛnɛ kan. Je crois qu'il est temps de pouvoir s'exprimer. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛna Amerikɛn n'a yirala k'a fɔ ko san kelen tɛmɛnen kɔ duniya kelenya tɔnba o ka lakanatɔn n'o ye Conseil de sécurité o ye yamaruya di tɛnɛndon walasa ka jamana caman ka cidenya baara ci Haiti jamana na min ɲɛmɔgɔya bɛ Kenya bolo. Ayiwa yaasa ka polisi n'o ye lakanabagaw o dɛmɛ minnu ka ca ni maa jugu ye olu kulun bɛ degun na a ye ka gɛrɛntɛ lase jamanadenw ma. O latigɛ min tanuna ko jigiya yelen Port-au-Prince ma. VOA Bambara kunnafondila n'o ye Modibo Dambele ale b'a kunnafoni nin ɲɛfɔ a ɲɛna an k'a lamɛn. The question concerning Haiti. The agenda is adopted. Ni sɛbɛnfura in taara ni bolowuli mɔgɔ 13 ye jamana 2 u yɛrɛ minɛ Chine ani Rusi jamana ko ka yamaruya di yaasa ka lakana kulu sigi sen kan mun janya bɛ taa kalo 12 la ani ko jateminɛ bɛ k'a la kalo 9 a dabɔra yaasa a bɛ se ka dɛmɛ lase Haiti polisiw ma u ka kojugukɛla jɛkulu olu kɛlɛliko la ani ka se ka lakana k'o la sabati yaasa jamana ka kalataw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ni a dɔnnen k'a fɔ ko kalata ma se ka kɛ kabi san 2016 ni Haiti jamana olu ka bolodi ɲɔgɔnma ye nin cikan ye ale ka baara a bɛna kɛ yaasa ka se ka niw kisi ka se ka fɛɛrɛ telimanw ta ani fɛɛrɛ kuntagala surumaniw ani hakɛlamaw minnu bɛna se ka kɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ i n'a fɔ ka minɛli kɛ duniya sariya olu labɔtɔli o hukumu o kɔnɔna la wagati min na kojugukɛlaw ka balawu ni olu de kɛlen no ka jamana faba k'u ka mara boli o kan Port-au-Prince ale bɛ juguya la Haiti jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ Ariel Henry ani duniya jamana ka kɛlɛya tɔnba Antonio Guterres olu bɛ weleweleda la a ka ca ni san 1 ko ka cikan bila ka taga mun bɛ taa polisiw dɛmɛ nka yirayira bɛ duniya seleke 4 bolo la ni nin waleya sugu minnu kɛra kɔrɔlen jamana wɛrɛw la ani a ye farati ko minnu la nati minnu kɛra sababu ye ka ni kɛnɛkaraba ani balawu lase yɔrɔ dɔw la a gɛlɛyara ka se ka jamana dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ma mun bɛ se ka i jɔ nin cikan cɛmɔgɔya kɔrɔ juillet kalo laban Kenya jamana ale ka sɔrɔ k'a fɔ ko ale sɔnna ka a ka sardasulaka mɔgɔ 1000 ko a bɛn'o bila ka taga Caraïbe gun ni o Haiti ye ni sɛbɛnfura in a ko a bɛ foli kɛ jamana caman ye minnu bɛ fɛ ka taga ka d'a kan nin yɔrɔ in na a caman ma dɔn n'a bɔra Jamaïque, Bahamas, Antigua et Barbuda. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa diɲɛ kɛnɛya tɔnba n'o ye OMS ye Organisation mondiale de la santé ye yamaruya di tɛnɛndon ko k'a ɲini ka boloci filanan o kɛ min sabatilen ani min bɛ baara ɲɛnama kɛ denmisɛnninw ka sumaya bana o kɛlɛli la bana min bɛ mɔgɔ caman faga san o san VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakalawe an k'a lamɛn. OMS y'a laɲini ko ka nin bolociji in ta ko filanan kɛ min bɛ wele nanzarakan na ko vaccin R21 Matrix M a kun de ye ko ka denmisɛnninw tanga ka bɔ sumaya bana ma ani k'u kisi bana in yɛlɛmali ma nin hakilina ninnu taara u ka kulu fɛ min bɛ wele ko groupe consultatif stratégique d'experts minnu ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolociji o sɛgɛsɛgɛli ma ani fɛnɛ ka fara u ka hakilinaw lacarili kan sumaya bana kun kan. I used to dream of the day when we would have a safe and effective vaccine against malaria.
Ntu me sugona yedi domina amana se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka bolociji nafama dɔ labɔ min bɛ se ka sumaya bana kɛlɛ. Sisan bolociji fila de b'an bolo. Duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé OMS nin kɛra o ɲɛmɔgɔ Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ale ka laseliw ye OMS ka lajɛrɛ senfɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. Ni bana in banakɔrɔba de don min bɛ farikalaya kunkolodimi nɛnɛ ka se bana juguyali walima saya ma. Ni bana in ma se ka furakɛ san 2021 mɔgɔ 619 olu de fatura ka sabu kɛ sumaya bana ye diɲɛ ɲɛfɛ. OMS a ka sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw bɛɛ wulikajɔw la hali bi cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw labɔ bolociji in dilancogo kan ani sira kura wɛrɛw min bɛna tali kɛ a labilali kan. Nin fɛnɛ kɛra OMS ɲɛmɔgɔ min sigilen don u ka bolofara kunna n'a ka baara bɛnnen don boloci ani bolocijiw la sagoni kama ale ka laseliw ye Dr Kat Obrey. Ni fɛɛrɛ sɔrɔli ninnu sira mana se ka labila UNICEF ani ka fara dɛmɛbagakulu kan minnu ka baara ɲɛsinen don bolociji dilanni ma i n'a fɔ Gavi bɛna se ka bolociji in don ba la min dilannen don Inde jamana ka cakɛda dɔ fɛ n'o tɔgɔ ye ko Serum Institute of India. A bolociji kɛli yamaruya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labilala Ghana, Nigeria ani Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa sisan an bɛna an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. CAN Côte d'Ivoire farafina gun sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔn danba ko kun kan min bɛ tan san wɛrɛ 2024 janvier kalo ani février kalo la a labɛnni bɛ senna Mali fan fɛ badenya ɲɔgɔn danba 2 octobre kalo in na a tile 13 Mali ni Uganda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako stade du 26 mars la tile 4 o kɔfɛ octobre kalo tile 17 Mali ni Arabie Saoudite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Portugal jamana kan Musa Sylvain Jakite Mali sɛnɛntɔlɔnta fédération ɲɛmadankan fɔlɔ y'a laseli kɛ kunnafoni di kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 30 san 2023 in na a kɛra sɛnɛntɔlɔnta fédération jabala la Bamako. Ani département jɛra ani match amical wɛrɛ ɲini comme finale FIFA de don. I y'olu jɛ i tɛ ka match wɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ parce que joueur ninnu ka disponibilité tɛ ka sɔrɔ. An sera ka Uganda sɔrɔ Uganda kan ka na jouer Bamako yan nɔ o match bɛ tan le 13. An ka entraîneur yɛrɛ ale bɛ se yan le 6 regroupement bɛ daminɛ le 9 match bɛ tan le 13 n'o tanna le 13 u bɛ bɔ yan nɔ le 14 u taa Portugal ani Arabie Saoudite fédération boire pour que match amical sɔrɔ u fɛ an y'o sɔrɔ donc le 17 fɛnɛ ye date FIFA dɔ ye an bɛna an ka match filanan kɛ contre Arabie Saoudite mais a tɛ taa Bamako yan a tɛ taa Arabie Saoudite mais a bɛ taa Portugal de. Ka kɔn badenya ɲɔgɔndan fila ninnu ɲɛ Sénégal ni Mali tun ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ octobre kalo tile 14 nata o ɲɔgɔndan bɔra a ma Musa Sylvain Jakite Mali sɛnɛntɔlɔnta fédération ɲɛmadankan fɔlɔ. Ani Sénégal tun ka match amical dɔ kɛ le 14 ni mois d'octobre la mais malheureusement calendrier chargé lu kama o ma se ka bɔ o annulé la. Sénégal ni Mali ka badenya ɲɔgɔndan min tun ka kan ka tan octobre kalo tile 14 nata la a bɔra a ma ka da kan CAN Côte d'Ivoire 2023 o tirage au sort bɛna kɛ o waati kelen na VOA Bamara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traoré kala selido. waati ni mina dansi an ka bi jamukan na ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Toro fɛ jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ ani ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Simone Balakunanja Madi Jawara Jembe